milieu b'an bolo an ka milieu kɛ an ka cɛmancɛ ka ɲi a caman b'an bolo o de fana b'an sauver la kosɛbɛ n'an bɛ ka match caman kɛ ni milieu Mali yɛrɛ joueur ɲuman bɛɛ militaire de parce que k'a to entraîneur la an ka don a fɔra ko fɛ ni milieu de terrain ɲuman b'i bolo awɔ entraîneur ba dɔ don kosɛbɛ a ka formation la Mali la ko ni milieu de terrain ɲuman b'i bolo ko vraiment ko i ka équipe ɲana ko défense bɛ ɲa attaque bɛ ɲa awɔ mais ni milieu de terrain tiɲɛna ko équipe bɛɛ tiɲɛna équipe ni yɔrɔ ye milieu de terrain de siga t'a la cɛmancɛ awɔ o ni cɛmancɛ tiɲɛna dɔrɔn i ka Voilà, ne bɛ ka bolotan lajɛ n'i y'a ye fɛnw bɛ ko a ka milieu minɛna la pepepepepewu m'a fɔ station cas exceptionnel i gɛn man di dɛ n'i ka milieu kɔni minɛla i gɛn man di ayiwa bon an bɛ balazan minnu fɔ n delila k'a fɔ kunun y'a fɔ ne ko an y'an tɛnɛ de an bɛ dɔ dɔn a ko la awɔ Segu n taalen gouverneur ka coupe demi-finale la kosɛbɛ a don Lasana Jalo ale sen Ala ka hinɛ a la awɔ a sen banalen kun don n y'a ɲininka ko Lasi bɛ se ka dɔɔni jouer ka bɔ wa a ko k'a bɛ se ka dɔɔni jouer ka bɔ parce que a don mɔgɔw b'a la kosɛbɛ n y'a ladon ayiwa a sen banalen ale de y'an ka bi kelen don o bi de ma égaliser an qualifiera finale la o de la mais a bi don dɔrɔn a y'a labɔ a sen ma sɔn ayiwa i y'a ye donc joueur banalen souvent kuma dɔ la n'a kɛnɛyara a bɛ se ka nafa dɔ ɲa tabarikala donc an ka hakili to a la an ka fɔ dɔrɔn an tɛ ka joueur wele ayiwa joueur minnu bɛ jouer ka tɔn na farafinna tɛ ka tubabu la t'a la n'a ye fɛn fɛn min bɛ jouer ka tɔn na a k'o wele mais dɔw b'a la olu tɛ jouer n'i y'o fana kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'o contester dɛ so dɔw fana b'a la olu tɛ ka jouer ka tɔn na dɛ dɔw ka temps de jeu ka dɔgɔ par exemple un Djadji Samasekou il a saison 2023-2024 un seul match un seul match an k'o fana fɔ dɛ sélectionneur b'a fɔ k'a bɛ ninnu ta a b'a fɔ ko ancien don cadre très bon voilà so i bɛ taa dɔ sɔrɔ wele ni critère de ye i bɛ taa dɔ sɔrɔ mɔgɔ min fana b'o idée défend voilà non o kɔni o ma ɲi n'o ye un match a k'olu bɔ a la o de la kuma bɛɛ ne tun bɛ Sadio Kanté ko kuma in fɔ k'a fɔ ani Djadji ka profil bɛɛ kɛ c'est un vite aussi il joue avec Simba de Tanzanie il est titulaire il joue la Ligue des Champions bon ne bolo olu sugu de y'a kala mɔgɔ tɛ fɛn fɔ hali tɛ taa n'u ye mais Djadji un seul match saison 2023-2024 match den kelen Zambi yɛrɛ yɔrɔ fana o ye an bɛ ka Zambi min fɔ ko Zambi taara Coupe d'Afrique ta mais Zambi Coupe d'Afrique ta ni joueur min na a si tɛ joueur ba ye yɔrɔ kɔnɔ bɛɛ kun je Afrique du Sud a bɛɛ kun Afrique championnat ye général fort kalaba ninnu bɛ Afrique du Sud tout à fait n y'o de fɔ k'o kɛ exemple ye a waati parce que dɔnni kama mɔgɔ tun t'olu jate bon mais sisan nin ye a kuma exemple dɔ de filɛ nin ye n'i ye Sadio Kanté proposé sisan ani joueur minnu bɛna ka jouer sur le continent africain dɔw b'a ko non ko dɔ bɛ équipe dɔ la il y a un joueur qui joue ailleurs par exemple Djadji filɛ même s'il ne joue pas ko de fait ka bɛ entraînement kɛ o fɛnɛ mun fɛ ko o ka ɲi ka tɛmɛ Sadio qui est titulaire avec Simba de Tanzanie complexe ne bolo o ye complexe de ye bon i bɛ mɔgɔ de sɔrɔ minnu bɛ sɔsɔ nin kuma in na fo i b'i da bɔ a la pour que u kana k'e ta ye mɔgɔ ko de ye quoi balontan ye fɛn dɔ de ye c'est à dire ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ quoi bon enfin n'a ye Sadio Kanté wele Coupe d'Afrique bɛ se ka kɛ tremplin a bolo a bɛ se Europe sɔrɔ dɔw bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ Coupe d'Afrique la équipe dɔw b'a san mais tout ça c'est bon donc bɛɛ dɔ fara Mali Égypte ka succès ninnu lajɛ ka na kɛ a bɛɛ kun ye u ka championnat joueur ye voilà u bɛ jouer u ka dugu la ils sont titulaires avec leur club hali u ka gardien fɛn tɛmɛlen kan tɛmɛlen gardien titulaire ani remplaçant a bɛɛ kun y'u ka fɛn Afrique balontan ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn bon i bɛ mɔgɔ fɛnɛ wele minnu bɛ Afrique balontan de dɔn quoi minnu bɛ Europe championnat ni fɛn na Afrique balontan fɛnɛ y'a damana réalité wɛrɛ de ye n bɛna misali dɔ d'i ma balontanna dɔw b'a fɔ an na kuma dɔw la Coupe d'Afrique phase finale kɛnɛ kan surtout Malien joueurs ani minnu bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na u b'a ko Afrique balontan ko o ye a damana fɛn wɛrɛ ye c'est vrai olu bɛ jouer Ligue 1 ni Premier League la ye ko mais phase finale ko farafinna balontan i b'a ye jamanaden dɔw bɛ yen minnu ka dɔgɔ papier ka balontan ko la yɔrɔ jamanaden tɛ bilen par exemple k'a lajɛ Centrafrique Mali u y'a ɲɛ kan ka se niveau min na Comore ninnu la kɛ alors que Mali la Red Bull Salzbourg Montpellier Tottenham joueurs de b'an bolo a tɔgɔ o don Malmo FF balontan de b'an bolo mais un Centrafrique minnu ka équipe ossature bɛɛ bɛ dans le continent africain bon o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko balontan na c'est à dire continent ko ni fɛn ko t'a la mais complexe sira fɛ mɔgɔw bɛna ka jouer yɔrɔ min dɔrɔn mɔgɔw b'a k'ale tigi tɛ jouer étranger t'o bolo u b'a kɛ i n'a fɔ ko o de ka ɲi ka tɛmɛ Afrique balontan non ne ma sɔn sugu ma o Mali la sélection bɛ kɛ kuma bɛɛ Mali championnat meilleur buteur i b'a fɔ ko wele kun tɛ mais sisan n'i y'a don groupe la sous motivation don Seydou Sall an bɛna wele plateau sanfɛ an don la Siri championnat meilleur ani Kane cɛ n'a sera de bɛna sɔrɔ la bilen dɛ a tɛ sɔrɔ bilen e k'o di sur pour la forme championnat meilleur joueur ana meilleur buteur u kan ka to ka wele sélection na très bien kan championnat yɛrɛ image ma a ma fɔ phase finale bɛɛ minnu bɛ ka ballon tan championnat u b'a dɔn ja n'a ye ballon tan an fana bɛ se ka wele équipe nationale match bɛ ko ni motivation ye éliminatoire dɔw la u bɛ wele la u bɛ don ka fɛnw kɛ
mais kuma bɛɛ dɔse kelen forcé kelen anw bolo les joueurs minnu bɛ Europe jamana kan tant de joueurs t'u bolo u ta ɲini ka u yɛrɛ imposer fiyewu mais kuma bolo de kelen man kan national o de bɛ mɔgɔ dimi o mɔgɔ dimi o ma Moussa Doumbia Chico je n'ai rien contre lui a kun b'a sen kan a taara Arabie Saoudite DD la Saudi DD match tɛmɛnen bɛɛ y'a ye a taara sen kan bilen déception totale voilà Arabie Saoudite deuxième division un joueur de DD saoudien et b'o ta ka na ka sɔrɔ joueur dɔ ye titulaire Afrique club de la même ka jouer Ligue des Champions bɛ pour Kafu la qui est titulaire a bɛ jouer ala ye diɲɛ don o don da o bɛ faamu cogo di dɔ de bɛ ka o de bɛ anw sɛgɛn yan quoi o bɛ ka message caman dama taw kaw a bɛ sɔrɔ ka